Masaya kura, masaya benimila, masaya kura. Mulugu solumana, masaya benimila, masaya kura. Bayaya de, masaya benimila, masaya kura. Haidraga solumana, masaya benimila, masaya kura. Allah kan bɛ sabama Allah kira bakama salli ala rasuli an bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ barikada danti foli min na n'an ye foli kɛ mɔgɔw la ni Allah ka jɛ ye bi wulada in na an ye ɲɔgɔn sɔrɔ yan bi an ye ɲɔgɔn sɔrɔ Zikiri Solomani Jara fɛ bi masakɛ kura diɲɛ ko bɛɛ ye sababu ye diɲɛ ko bɛɛ ye wagati fana ye Dina Amadu jamakulu minnu bɛ yan bi o ye zikiridalaw de ye zikiridala jumɛnw don Ɲamakɔrɔ zikiridala minnu farala ɲɔgɔn kan Ɲamakɔrɔ ka jɛ ka tɔn sigi tɔn belebeleba ko ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ Ɲamakɔrɔkaw fɛ yen Ɲamakɔrɔ zikiridalabaw a zikiridala kɔrɔbaw n'o ye Zikiri Fuseni Konate Zikiri Adama Bagayogo Bashaka ka taa se nu kamaraw ma Dina Amadu ninnu fo ka taa bila Bukari Janɛw la Zikiri Shakanaw Kasimu Kɔnɛw ani Aliyu Allah ka hinɛ Ali Sisikola ale fana tun b'a la sisan nin zikiridala ninnu de farala ɲɔgɔn kan ka tɔn sigi ni ne ma fili ni ne ma ɲina tɔn in sigira 2008 2009 n'a sɔrɔ ma fili a sigi ani sisan cɛ a bi bɛn sanji 10 ani dɔɔni ma o zikiridalaw de filɛ Ɲamakɔrɔ a bɛ sigi don min na ani bi cɛ zikiridala ninnu ka kungo dɔ ma fɔ dɔgɔ k'a b'a sigi waati daminɛ ne ma fili ne ma ɲina Zikiri Fuseni ka concert la 2007 kɔnɔ a bɛ wele bila Zikiri Solomani Jara ma a bɛ déplacer ka bɔ Bangoni na yan a bɛ taa Ɲamakɔrɔ ka taa an ka kungo diya an bolo tɔ in bɛ sigi waati minnu na zikiridala minnu ka kungo bɛ wele Ɲamakɔrɔ ni ci sera Zikiri Solomani Jara ma i bɛ sɔn ka wuli ka taa an ka ko diya an bolo o tɛ f'i ye dɛ o don ni bi tɛ kelen ye a ye janjow caman kɛ ɲɔgɔn fɛ o Ɲamakɔrɔkaw an bɛ don min na komi bi an ka zikiri a tɔgɔ de ye ko zikiri ɲɛtatɔn a président a n'a ɲɛmaaya dilen don Zikiri Adama Bagayogo ma ale de ye président ye o Zikiri Adama Bagayogo ka danga de ye Zikiri Fuseni Konate ye bi an kun y'a laɲini ka wuli ka bɔ Ɲamakɔrɔ ka na foli di Zikiri Solomani Jara ma jama ka ca dɛ bari u b'a daminɛ don min na u ko tɛ tɛmɛ mɔgɔ 6 kan o kalandenw caman labilala olu fana faral'u kan bi sisan a ka ca a bɛ mɔgɔ 10 ani kɔ bɔ o Ɲamakɔrɔkaw dɔrɔn de dɛ Ɲamakɔrɔkaw tɔn in sigira Ɲamakɔrɔkaw dɔrɔn de kama yɔrɔ wɛrɛ t'a la walasa an ka gɛrɛ ɲɔgɔn na an de bɛ ɲɔgɔn sunɔgɔkan mɛn ka ɲɔgɔn lakow dɔn ka ɲɔgɔn kankow fana dɔn o tɔn de filɛ nin ye ɲinaya san 15 ye walima san 14 o président n'o ye Adama Bagayogo ye a ko an kana foli k'i la Zikiri Solomani Jara Hayidara a ko an ka foli k'i la ko k'i tanu k'i barikada k'i taara Abidjan i nana i taatɔ awɔ dugawu caman kɛr'i ye hali n'a sɔrɔ i ma dugawu kan mɛn an kɔni ye dugawu caman kɛ
ngo ala ka segin ni i ɲuman ye kana an sɔrɔ yan i taara ci minnu na ko ala ka a diya i bolo concert ko ala ka kunnawolo di i ma ni tɔnsigi in bɛ kɛ kɛnɛ kan an ɲɔgɔn sɔrɔ kɛnɛ o kɛnɛ kan bɛɛ lajɛlen tun bɛ dugawu k'i ye tɔnsigiyɔrɔ la tɛnɛ o tɛnɛ an bɛ baro kɛ mɔgɔ kelen fɛ yen nin tɔn in na an bɛ jɛ minnu y'u ta fɔ kɛnɛ kan o minnu y'u ta fɔ ɲɔgɔn ɲɛna o an bɛɛ lajɛlen de bɛ jɛ ka dugawu kɛ i ye ko ala ka a diya ala ka taama diya ko ala ka taama ɲa i bolo alhamdulilayi ne sɔnna ka taa o taali la dugawu kɛra alhamdulilayi dugawu minɛla bari i ɲuman taara i ɲuman nana n'i nana dun zigidalaw fana ko n'o ye ɲamakɔrɔkaw ye an ka bɔ kana foli kɛ i la dan tɛ foli min na k'an ka bɔ kana foli kɛ i la i kelen tɛ dɛ i n'i ka denbaya bɛɛ i kelen tɛ i n'i furumusow ani balimaw ani denw ani ka kalandenw ani baarakɛɲɔgɔnw i ni minnu jɛra ka zigiri da ɲɔgɔn fɛ bari maa kelen foyi man di bari an b'i ye diɲɛ ko o ko la i kelen m'a kɛ i Solomani Jara e kelen bɛ se ka fɛn bɛɛ kɛ mais e kelen ma sɔn foyi ma ne yɛrɛ y'o jateminɛ i la hali n'i bɛ sɔn da i tɛ sɔn i kelen k'a da i bɛ maaw fara i kan i bɛ sɔn da baya de an y'o y'i la maa kelen foyi man di ni ala ye min kɛ min ye ala de y'a k'i ye baya de ala de ɲan'i ma ɲɔnɔ ne delila k'a fɔ e ye o n ko ne y'i kanu de ye zigiridala ye n ko ne ye zigiri kalan minnu bolo u sigilen tɛ nin wa ɲɔnɔ ne ye jali de ye n fa ye jali de ye n ba ye jali de ye n fa de ko ma kana dan sigiri ma de diɲɛ sigiri bɛɛ da mais kana ne ka taa sira bila fo lahara o de kama n k'i ma ne ni zigiridalaw ye ɲɔgɔn sɔrɔ yɔrɔ min na zigirida tɛ yen ne minɛ dɔrɔn k'i ka jalikɛ de ye ne i ka jali yɛrɛ yɛrɛ de ye Muhamadu Kuyate Jara Sangaranga i ye masaya kɛ o côté fɔlɔ ne n'i ye ɲɔgɔn sɔrɔ Abidjan a don ne kamana guana o kɛra siɲɛ fɔlɔ de ye ne ɲɛ ka da i kan Abidjan kɔnɔ ne y'a sɔrɔ adamadenw bɛ maɲuman ko min na i nɔfɛ Abidjan o ye ne yɛrɛ dabali ban wa i kɛra ɲɛmaa ye i kanuba n'i ka kalandenw bɛɛ kɛr'i fɛ baya de i kɛra ɲɛmaa ye i kɛra ɲɛmaa ɲuman ye i kanubaw n'i ka kalandenw bɛɛ kɛr'i fɛ u bɛɛ y'i minɛ ala kama u bɛɛ y'i minɛ alakira kama u bɛɛ y'i minɛ Muhamadu Mustafa kama petit champi wallahi zigiri solo i bɛ i tɛ yen ne ka dakurunya kelen dɔrɔn fɔ i kan a bɛ wari di ne ma a kɛra maaw ɲɛna o a ma kɛ maaw ɲɛna o a b'a bolo kuru wari kan a b'a di ne Muhamadu Kuyate ma k'a y'a di ala kama ani e kama o la nin ye o zigiridalaw de ye kana foli d'i ma k'i tare k'i bisimila kuma min fɔra o kelen don dɛ ko n'i ye hɛrɛ sɔrɔ i n'u bɛ sɔn ka jɛ k'a kɛ ɲɔgɔn fɛ wa ko ni tɔɔrɔ fana y'i sɔrɔ dɛ ko n'i bɛ sɔn ka jɛ k'a kɛ ɲɔgɔn fɛ maa min b'a ka bonya to a yɛrɛ la ka wuli ka se i ma o b'a jira e Solomani Jara la k'a fɔ foyi tɛ ninnu kɔnɔ ka ɲɛsin e ma ni bɛɛ ani kelenya tɛ kunun aw tun bɛ cogo min na bi o kelen don u ye nin de donda ko n k'a f'i ɲɛna k'a jira i la ko k'a f'i ɲɛna k'i n'u ye kelen ye u bɛ ka dugawu k'i ye ko wa k'u yɛrɛ fana nana ka na dugawu ɲini na i fɛ bari masakɛ kura ka dugawu tɛ bi n'a ye dugawu kɛ dɔrɔn a bɛ jaabi baya de nin ye zigiri ɲɛtaa tɔn jama nakan ye zigiri Fuseni Konate Adama Bagayogo olu de an ka ɲɛmaa ye Bukari Jane fana bɛ yan nin ye zigiridalaba ye mais ala y'ale kɛ sɔrɔsi ye bi jamana ala y'ale kɛ sabarabatigi ye a b'o kɛ a bɛ zigiri fana da bari o y'a sɔrɔ zigirida in kɔnɔna na ale fana ye zigiri ɲɛtatɔ mɔgɔ dɔ ye donc an bɛɛ nana nin de kama ka na foli k'i la ni ne donna ne da k'a f'i ye mais ni fili min yera a la o ye ne di nɔ ye o tɛ cibaw nɔ ye PCC fana bɛ yan PCC Media an ka belebele don ɲamakɔrɔkaw fɛ yen ma deli ka waraba ye ɲɛ la o tiɲɛ nka ma tɔgɔ mɛn kɔni mɛn i ye nkalon tigɛ PCC i ye fɛn min ye ɲamakɔrɔ bɛɛ lajɛlen b'a dɔn i kɛra maliyɛnw ta ye ka kɛ zigiri Solomani Jara fana ta ye o tuma Solomani Jara nin an nakan ye ni fili min yera la o ye ne nɔ ye hakɛto bɛ kuma kan sɔli ala rasul i ye min fɔ doni kuma ye a tɛ tɛmɛ nin kan Fuseni Konate ko yɔrɔ dɔ bɛ yen nɔ ko o yɔrɔ in fɔ k'a lakile bari i n'a fɔ i y'a fɔ cogo min ko kuma na fili ti ban don min na zigiri ɲɛtagatɔn bɛ sigi o don n'o kamara de tun ye ɲɛmaa ye o don o y'a sɔrɔ zigiri ɲɛtagatɔn a yɔrɔ wɛrɛ tun t'a la mais ko an bɛ don min komi bi
i n'a fɔ i yɛrɛ y'a fɔ cogo min na kalandenw cayara kalanden caman donna a la zigiri ɲɛtaga tɔn a bɔra ɲamakɔrɔ la a kɛra ba kɔfɛla ye Adama Siribe ninnu b'a la Adama Siribe ninnu b'a la ka taa se Sɛkinɛ Kɔnɛ ma Dawuda Bugukaw ni Maɲanbugukaw olu b'a la yɔrɔ wɛrɛ mɔgɔw b'a la min tɛ nin si ye Abulayi ninnu b'o la olu bɛɛ tɛ kɛnɛ kan yan Zigiri Sirima Kɔnɛ o ye champion yɛrɛ ka kalanden jolen ye ale yɛrɛ ye an ka sɛgɛsɛgɛlikɛla ye tɔn in kɔnɔ kosɛbɛ foyi tɛ se ka don wariko sira ka tɔn in kɔnɔ fo Sirima de ka a ko sɛgɛsɛgɛ a bɛ don cogo min na a n'a bɛ bɔ cogo min na nka kuma bɛ yɔrɔ min na ɲɛtaga tɔn ko Kuyate ko i y'a fɔ cogo min na ka na foli kɛ Ayidara ka solo la sabu ka d'a kan ko ni fɛnba ni Ala y'a d'i ma i k'i bolo fila banba kan a kana tila i la Ala ye solo di Bamakɔkaw ma ka solo di Maliyɛnw ma o tuma na solo bonyana a kɛra diɲɛ ta ye kɛrɛnkɛrɛnyana Afiriki bɛɛ kɛra solo fɛ kɛrɛnkɛrɛnyana Côte d'Ivoire solo taara ka taa jɔnjɔn min kɛ sisan a ma dogo cɛ la a ma dogo muso la solo zigiri ɲɛtagatɔ jama n'o ye ba kɔfɛ zigiri dalaw kɛrɛnkɛrɛnyana a fanba ye ɲamakɔrɔ ye an bɛ se k'a fɔ a siège bɛ ɲamakɔrɔ Adama Bagayogo de ka so ale yɛrɛ de ye président ye bi a b'i ka salon kɔnɔ an bɛ don min komi bi ka bɛn bi araba ma an bɛ le 15 la 2021 bari karamɔgɔ Ayidara y'an dege date fɔli la a bɛ ko dɔ jɛya champion o tuma na ninnu kelen kelen bɛɛ dɔnkilidala ŋanaw ye u nana k'u bɛna ka na i fo Ala sɔnna e ye fɛn dɔ kɛ diɲɛ kɔnɔ min ma deli ka kɛ fiyewu n'o de ye ka se ka zigiri da datɔgɔ dɔ la min bɛ bamanankan mɛn min tɛ bamanankan mɛn a ka se ka fɛn dɔ faamu Ala ko la solo o yera i la ni zigiri dalaw nana k'u bɛna foli kɛ wagati n'a cogo kama champion an tɛ kuma jinya ninnu fana ka na u sigi ka na dugawu kɛ ten k'u bɛ wuli ka taa o fana ti ko cɛɲumanba ye bari YouTube tile in ni Facebook tile in na ni zigiri dalaw mana dɔnkili da a bɛ fɔ ko a balontanna dɔ nana u yɛrɛ kɛ zigiri dala solo ka salon kɔnɔ yan o tuma na président bi yan a n'a ka jama o b'u kan bila a ka dɔn ko kalandenw da ko karamɔgɔw don minnu nana ka n'u ɲɛ da champion ba kan k'i ka masaya bɛnna u ma a digilen don minnu na olu t'a la dɛ a bɛnnen don olu ma n'a ma diya i ye yɛrɛ o tuma na i ɲɛ kana da olu ye ka tɛ foyi tiɲɛ olu ye u nana ka n'i fo bari a diyar'u ye o tuma na président n'a ka jama y'aw bisimila Adama Bagayogo. Voilà vraiment a dɔw y'u jɔ sira yɛrɛ la u ma se ka na fiyewu ne yɛrɛ kɔni sigilen don ne bɛ appel reçoit la cogo min bɛ ka reçoit an ko an bɛ yan an jama b'a wasa don anw na voilà weleli bɛ ka kɛ ko an jɛna n'a ye zigiri solo i ka fɛn bɛɛ an jɛna n'a ye o tuma na kuma filɛ dɛ président sallallahu alaihi wasallam. Bon allo auzu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin qad qatilati adrikini ya Rasulullah an bɛ Ala fo ka barikada ne hakili la aw tilala kuma na ka ban ka na an balimakɛ a n'an badenkɛ a n'an jɛɲɔgɔn a n'an kɔrɔkɛ fo an nana don ko wɛrɛ kɔnɔ n'o fana y'an den ka anniversaire ye an bɛ dugawu kɛ Ala k'a kɛ si ye Ala k'a k'a sigiyɔrɔ ye Ala k'a kɛ muɲu ni sabali den ye Ala k'a kɛ a dabɔra min kama Ala k'a ko ye Ala k'a se a dusu la Ala ka cɛ yɛrɛ fana se a dusu la n'Ala sɔnna ma o de don o de y'a nakun ye ni Ala sɔnna ma. Masaya kura masaya bɛni mila masaya kura muluku solomana masaya bɛni mila masakɛ kura bayaya de masaya bɛni mila masakɛ kura Ayidara ka solomana masaya bɛni mila masakɛ kura farafini farajɛla masaya bɛni mila masakɛ kura maliɲɛnw masakɛ ko masaya bɛni mila masakɛ kura
masaya ingana cheni na de masake kura masake tlela moko bi chama vi ko masake kura sato jati fiyo masake kura masake ude bi son ulube sabali de masake kura eni masaya ko do wa ko anga aidara masake kura he madani ulo de ko dinya yo wasaye sa masake kura bani du mane go fo ifo ko kwanga sabali de masake kura aye femi zoro ke ayo ke sabali masake kura enyeta to jamma ko anga duwa ubi masake kura adama baga yoko kwa ga duwa ubi masake kura enne ka fuseni ko kwale ga duwa ubi masake kura zigiri doni ni sheki uluga fuli bi masake kura jane sigime ya uluga fuli bi masake kura enne ga siri mawanunu nga fuli bi masake kura umaru koneni baba wa uluga fuli bi masake kura anga bashaga dumu ya uluga fuli bi masake kura beni mila ani weita comme ça belando ima nini diko kura ni korole ne bari to dara masaka era de la masaka to ma masaka bismillah alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh shita na gelenga bo kumala ana sinjeni Allah ta'ala to barkamai ani mesole kira Muhammadu kan ana so dingo bela jale kan sababu nyuma fo kan bangiba fo kan karamogo fo ala ko meanye ala kan reke ko mo nyuma ina fo aya fo to mina anga se ambi kana folike we sira koroy sira kurate tegere kulenge madliga ke so ngona ya ni ci masse awma alina kera mo kele obi délégué ko blakana nyama ko be tokola ani Solomana ka je nyante 600 amba jate samugon ko fedi kabi salimbugula kabi amba ana musoka konyola on est allé jena ko kenyo vin kabi wate mi ziara obeke manambugu ana o janju kenyo vin nga ni karisa farso famana o tayira ko dusukun famana ambeka ala deli ale tay nyokondi o tayira ko abuyanama ou bien abanana o ye barani atabulu ambi dugo de ke albi o nyogona ba keme be ala ko faraka sangoro tay ala de tay wa wadi joma min jaray karsa kerata no o juguya yimine ini karsate ini alado sabu karsa rebe place mina akunta do kale bo soro ala mi yo dama de ibo alafu alibi doka farawga ansera kana folim ke je kono mali kono bi amba fo artisia ko ye domaine ko we wati do temena ni tuma sumukela wiye nyamakala kunda ulle kunje mali aribe domine wati do fene nanase wasulunga wula uye mali aribe domine wati do fene nano kofe bamanan dongli dala uye aribe domine o kofe araperu wulila uye be domine abina fo ala be feka
ko dɔ kɛ zigiridalaw yɛrɛ ye sa zigiridalaw n'a y'a faamu ni ye aw ka kuma setɔ ye n'an sɔnna ka ɲɔgɔn minɛ kɔni nka an karamɔgɔw fɔ an ye ko ala ye du o du da hali n'a kɛra yelen kelen a b'o bila ye ni duden tɔw sɔnna o yelen n'o kɔrɔtara aw tɔw bɛɛ bɛ sigi o suma la hali ni aw ma mɛnɛ dɛ aw bɛ sigi o yelen na nka n'a ko k'a b'o fana faga ala bɛ aw pusi aw bɛ taa dibi la nka o yelentigi kɔni b'a ka yelenya kɛ hakili ma la n'a y'o faamu bɛɛ tɛ jɛ a kɛ yelen ye dɛ i b'a sɔrɔ mali la énergie kelen dɔrɔn de bɛ yen énergie bolofara bɛ sigi yɔrɔw la compteur batigiw b'a ta sous compteur tigiw b'a ta dɔw yɛrɛ bɛ yen compteur yɛrɛ t'olu bolo olu bɛ ampoule kelen branché dɔrɔn bon donc n'i y'o dɔn sani énergie in ka tiɲɛ o ka k'a bɛɛ dabilalen ye an bɛ dugawu de kɛ masaya ye ala ka kɛ kayira ye ale yɛrɛ kama tɛ koyi dugawu in bɛ kɛ sabu bibi in na n'a fɔra k'i sigi la i bɛna bonya bi o b'a sɔrɔ ale tɛ yen dɛ mais i bɛna bonya ale kama sabu a ye ko dɔ kɛ zikiri domaine kɔnɔ bon nin yɔrɔ in na an caman b'an gɔli de fan dɔw fɛ o b'a sɔrɔ i tɛ yen koyi nka an b'o damu da ye donc e ka taa ɲɛ alhamdulilayi o k'an bɛɛ ma kayira ye zikiridala minnu ma yan sɔrɔ ban tɛ juguya tɛ wa n b'a jigi fɛnɛ hali sini n'u lafiyara u bɛna foli kɛ wa i yɛrɛ b'i sigi a ka badabada ni foli tɛ ban koyi foli in tɛ ban dɛ ni min ye ɲɔgɔn ye don min na u b'a ka foli k'o don de ni min ye ɲɔgɔn ye waati min na u b'a ka foli k'o waati o don la n b'a dɔn ni foli in tɛ ban sani kuma ka janya an b'a ɲɔgɔn yɔrɔ in na sabu taayɔrɔw ka jan dɔɔni foli in nana dɔrɔn ka na an ka nisɔndiya n'an ka farifondo yira i la dɔrɔn i k'a dɔn hali n'an tɛ ɲɔgɔn ye waati bɛɛ nka dusukun bɛ ɲɔgɔn fɛ waati bɛɛ hakɛto bɛ kuma ninnu kan sɔli ala rasul ayiwa an bɛ zikirilala bɛɛ fo mɔgɔ mɔgɔ bɛ nin kɛnɛ in kan bi an ka foli don ka s'a bɛɛ ma n'i y'a ye k'a fɔ ayiwa an sera nin kɛnɛ in kan bi ka na solo fo maaw fɛ minnu ye zikirilala ye u ma bala an na a ma bonya an ma fɛnɛ parce que ni fɛn min bonyana mɔgɔ ma i tɛ se o kɔrɔ ɲɛmɔgɔkɔrɔ zikirilalaw adama a n'a ka jama n'an ye kuma occasion sɔrɔ la an bɛ kuma exemple la a bɛ fɔ ko mobili kɔnɔ mɔgɔw mun la mobili kɔnɔ mɔgɔw parce que u bɛ mobili de kɔnɔ n'i ye a mɛn bi Mali kɔnɔ ko zikirilalaw a sololama de don n'o tɛ bi kuma dɔnkilida bila yen mais ka dɔgɔya da i yɛrɛ la ko zikiri karisa solo ka kasɛti bɔlen kɔ sanayɛlɛ o de ye bɛɛ kɛ zikirilala ye bi ni o zikirilala bɛɛ sigilen filɛ bi n'u bɛ ka na solo fo u tɛna solo fo dɛ u bɛna zikiri de fo zikiri de kama bi bɛɛ wulila ka na ko solo Côte d'Ivoire palais kɔnɔ Côte d'Ivoire histoire tɛ Afrique histoire bɛɛ n'a ye min diya i bɛ don Google kɔnɔ sisan Mali bɛɛ kɔnɔ artiste 5 de bɛ yen min sera ka Côte d'Ivoire palais fa a si ma kɛ plein ye Côte d'Ivoire palais mɔgɔ fɔlɔfɔlɔ min y'a fa o kɛra Salif Keita de Salif Keita kɔfɛ Umu Sangare kɔfɛ Sidiki Jabate ale kɔfɛ Iba Wane u si ma palais fa ka Aliou fa a mɔgɔ 5nan de kɛra zikiri solo ye ko Côte d'Ivoire histoire dalen ni bi cɛ mɔgɔ min ye palais fa fo ka taa mɔgɔw yɛrɛ bɛ tɛmɛ sira min fɛ fo k'o bɛɛ fa ka jama jɔ da la histoire bɛɛ kɔnɔ solo kelen pewu de y'a kɛ Côte d'Ivoire palais tigiw y'a fɔ ten o bɛ dumuni yira an bɛ k'a fɔ ko art bɛɛ bɛ yen mais o bɛ zikiri ka bonya de yira donc ni zikirilaw ma dɔn k'a fɔ ko bonya dɔ b'a kan zikirilaw yɛrɛ de bɛ se ka zikiri kɛ lagosifɛn ye n'o tɛ ala sɔnna bi ka zikiri layɛlɛn sanfɛ ka sababu kɛ solo ye mɔgɔw bɛ kuma caman fɔ n'i ko k'i bɛ mɔgɔw ka kumaw lamɛn i bɛ fɛn dɔ fɔ mais mɔgɔw k'a dɔn dɔrɔn mɔgɔ min bɛ yen zikiri solo den de tun bɛ yan sansan mami Facebook kana n'i donna a kɔnɔ sisan an tun bɛ san da san kan an t'a mɛn k'i ye muso dɔ sɔrɔ ko muso dɔ sɔrɔla so i tun bɛ sanw da san kan n'a tun kɛra kabako de tun don an bɛ wagati min na i ko bi mais mami ka mariage la a yɛrɛ la diɲɛ bɛɛ la mami k'a sɔrɔla so a y'a fa kunna wolo o bɛ kɛ mun ye parce que a fa y'a kalan jogo ɲumanya na an nana bɛn o ka anniversaire ma kalanden 100,000 bɛ solo kɔ dɔw bɛ n'u sigi bi k'a fɔ ko kalandenw cayara ko kalanden dɔw taara kalanden ɲumanw bɛ yan zikiri solo ka kalanden ɲuman bɛɛ bɛ n'a fɛ hali sisan wa u ma a to yen foyi kama parce que u y'a dɔn a y'u kalan jogo ɲumanya la ne ni mɔgɔ gɛrɛla ɲɔgɔn na don dɔ bɛ yen a ye solo kɛlɛ k'a fɔ u ko k'a ni solo bɛ kɛlɛ la n tɛ maa tɔgɔ fɔ n ka micro la
a don u taara diɲɛ kan sugu bɛɛ fɔ ko Solo y'a labila ko Solo y'a gɛn ka bɔ a ka so kuma sugu bɛɛ a don a y'an sɔrɔ Sese Dramé la Ɲamakɔrɔ centre dɔ don a ko PJJ ne yɛrɛ farala mɔgɔw kan n m'a fɔ mɔgɔw ye n ye Solo de ye ne kɛlɛ mais PJJ histoire filɛ nin n bɛna ɲɛf'i ye a ko Solo an taara Côte d'Ivoire an jatigimuso dɔ tun bɛ yen ne ye malangoloya ko de ta ka ɲɛsin o tigi ma Solo ye n ɲɛ a la a ye n wele k'an nasigi a don a ko k'an ka jɛ ɲɔgɔn kɔ k'ale ni jugujugu tɛ jɛ ko kɛlɛ kun filɛ nin mais ne tɛ se ka n'a ɲɛfɔ mɔgɔw ye ko kɛlɛ kun ye nin ye fo n ka n yɛrɛ la ni ne y'o fɔ o ye ne la nɔgɔlen mɔgɔw bolo ne b'a essayer k'a fɔ Solo de ta tɛ tiɲɛ ye pour que n bɛ se ka n yɛrɛ fɛngɛ mais bi o kɛlen don bi mɔgɔba ye a yɛrɛ bolo ani mɔgɔw bolo a seginna kɔ o ko in kama. Salamu alaikum wa rahmatullah. Ala k'an bɛɛ sababa ma. Bi wulada in na komi waati koronnen don sinon n grand sœur bɛ yan n'o ye an ka lamama ye ka fara n dɔgɔkɛ ka gestion ba donc n nisɔn ka di parce que diɲɛlatigɛ yɛrɛ n'i y'a sɔrɔ n'i kelen don fudu ninnu ne balimaw ye n kini ani numanw fɛ n bɛ fɛ ka min fɔ dɔrɔn tanga ɲinina Ala fɛ a mɛnna ka bɔ sitanɛ tɔɔrɔ ma parce que bi ma kɛnɛ in sigi quoi sinon an tɛ ɲinɛ o kɔ sitanɛ man ɲi n'a donna koba la a bɛ kɛ ko nin ye kuma bɛ daminɛ ni Ala tɔgɔ ye o ye wajibi ye parce que Ala de y'i da n'a ye min kɛ i bɛ jɛn n'a ye n'i ma jɛn n'a ye n'a m'i faga a bɛ k'i kɔfɛ a b'i malo a bɛ k'i ɲɛna an m'an sɛmɛ Ala la ka sɔli Alakira ba kan n'o ye Muhamadu ye kisi ni nɛɛma b'a ye Ala ye diɲɛ ni lahara da Alakira kanu kosɔn anw b'o fɔ n'an da camancɛ ye hali n'o ma diya kafiru ye parce que dɔw ko diɲɛ ma da Alakira kanu kama n'a ma da Alakira kanu kama a ma da e kɔni fa kanu kama a ma da e ba kanu kama a dara Alakira de kanu kama donc bɛɛ n'i ka kow cogoya don quoi anw tɛ se ka Alakira fali foyi la quoi parce que Ala yɛrɛ m'a fali foyi la an fa Adama n'an ba wa ka furu bɛ siri don min na furu nafolo tun tɛ koyi a sirila ni Alakira tɔgɔ de Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam n'i kɛra Ala n'i ka kekun dɔrɔn i bɛ kɛ Alakira fɛ n'o kɛra Ala bɛ samiya i ma a bɛ maloya i ma ni Alakira kanu i jeni jahanama tɛ Ala bolo lahara o de la ne ma Alakira n ye n baranzi a mɔdenkɛ la Seydi Sherif Usman Madani Ayidara dɔw ko ko Ayidara ko ye ne dominer n ko n'a sɔrɔ fɛn wɛrɛ bɛ domination kɔfɛ ne bɛ yen mɔgɔw bolo ko ne bɛna falen ni ne tɛ falen parce que Ala ye dɔw da olu tɛ falen mais Ala ye dɔw da olu bɛ falen Seydi Sherif Usman Madani Ayidara nin bɛɛ y'ale de sababu ye maliyɛn ma ɲi dɛ parce que karatɔ dɔw wulilen don sisan ko Solo bɛ Ayidara tɔgɔ fɔ de pour que ka mɔgɔw fulo pour que k'a yɛrɛ sɔrɔ komi olu tɛ bɛrɛ dɔn Soloko la o de b'a daminɛ Solo bɛ nin kuma kelen ne kan wa n bɛ taa lahara kan ne to n da u ka fulomaniya kuma in tɔntigɛla tɛ se ka tɔntigɛla tɔntigɛ o donc o tɛna anw bɔ an ta in kan hadamaden ɲɛsin fan kelen ɲini i k'i tile o ma n'o kɛra i bɛ wasa sirifikɛ de ye anw jogo don ko Ala k'a sara bi wulada in na kuma de kɛra ne ma wajibi ye sinon ne sigilen don ne tununen de don bilahi c'est à dire n tununen don quoi n bɛ ka miiri aw bɛ kuma lamɛn o b'a sɔrɔ ne bɛ miiri wɛrɛ de la e k'a lajɛ ninnu ye zikiridalabaw de ye Mali kɔnɔ yan Adama Bagayoko hali n'i ye kafiri ye a ka Alakira fasa i y'a ye sirifila la n'i y'a lamɛn a b'i bɔ i cogo la an jɛra bi tɛ mɔgɔw t'o kalama o Fuseni Konate surtout a ye fasa min da Ayidara la ne yɛrɛ bɛ ka miiri fɔlɔ de n bɛna Fuseni jansa ni mun ye n'a b'a fɔ ko Ayidara ko u y'i gɛn télé la k'i kɛra télétigi ye u y'i gɛn ka bɔ arajo la Ala y'i tɔgɔ la arajo d'i ma ne yɛrɛ dɔnkilidala yɛrɛ wali dɔnkili don man di ne na dɛ ne yɛrɛ ka dɔnkili ka di n ye parce que ne yɛrɛ ka di n yɛrɛ ye mais Fuseni ka dɔnkili donna ne na fo ka dépasser n bɛ ka miiri de n bɛna jansa ni min
hasidiya tɛ foyi ye dɔnkili ala yɛrɛ de y'a dilan k'a di Fuseni ma a sigi cogo ɲana a da cogo ɲana a kan bɛnna n'a ye mais Fuseni ne bɛna o jansan kɛ don min na diɲɛ bɛ bɔ a kalama ne ta tɛ Mali ye dɛ diɲɛ de bɛ bɔ a kalama ala kana n faga fo n ka kɛ parce que i y'a da cɛ min na o ka di ne kojugu ka tila ka zikiridala tɔw bɛɛ fo min yɛrɛ kɛra sɔrɔdasi ye k'a fo ala k'a n'a kisi ani zikiridala min bɔra ka dɔnkili da Sirimanga kalanden don a ye waati kɛ yan minnu bɛ kuma olu bolo ko masakɛ bɛna kuma masakɛ ka kuma de labɛnnen don i kan ka kuma min fɔ tile kɔnɔ o dɔnnen don o bɛrɛ bɛnnen don mais ka kuma bɛɛ jaabi tɛ masaya baara ye sinon nin bɛɛ ye ne kanubagaw de ye ka kɔrɔ an n'u ye janjo kɛ Fuseni bɔra k'a fɔ depuis entrée couché kɔnɔ ne bɛ muso fɔlɔ furu don min na o y'a sɔrɔ an bɛ so sara cogo di a ka gɛlɛn an n'u y'a kɛ ɲɔgɔn fɛ fo bi an bɛ ten de koyi a yɛrɛ y'o de fɔ ni ko cayara yɔrɔ mɔgɔw bɛ se ka jan ɲɔgɔn na mais dusukun bɛ ɲɔgɔn fɛ mɔgɔw sɔrɔla k'a fɔ ne ye Solo an taara yɔrɔ dɔ la zikiridala dɔ y'i buruja mais Fuseni de micro minɛ k'i tanu o don ne tun tɛ yen Fuseni mais ne ka ala tun bɛ yen n kanuɲɔgɔn tun bɛ yen o nana fɔ n ye n'i y'a ye PCC bɛ ka taa ni ka segin ka Arama Bagayogo kan ne yɛrɛ dabali bannen don Arama Bagayogo la a ye ne kanu ka se niveau min ma da tɛ dusukun na o n'a ɲɔgɔnna caman n'an bɛ minnu ka kɛnɛ kan an b'o de fɔ sinon ne tɛ zikiridala sɛbɛ ko maa dɔ dɔn diɲɛ kɔnɔ ko ne tɛ ɲɔgɔn kalama o tɛ yen mɔgɔ mɔgɔ bɛ zikiri da ne zikiridala sɛbɛ ye a bɛɛ ne bolo bɛ ɲɔgɔn bolo kabi ala yɛrɛ ne da ne ma mɔgɔ kɛlɛ fo n'a bɔra Haidara jugu la donc ne nisɔndiyara aw ka nali la doni e ta a ye fɛn fila de fɔ jeliya an ka jelikɛ don jeli min sɔnna a danbe la parce que jeli dɔw b'u dogo n'u danbe ye n'i ye mɔgɔ kɛtɔ ye k'a dogo n'a danbe ye dɔrɔn taa ba sɛgɛsɛgɛ i b'a sɔrɔ a ba delila k'a dogo a fa la ka tila ka kɛ zikiridala ye a ma kɛ asidi ye doni min na ne fɛ a ka na a ɲɛ da n kan dɔrɔn ka taa an ye ɲɔgɔn sɔrɔ Abidjan an ye ɲɔgɔn sɔrɔ kɛnɛ o kɛnɛ k'a ye micro ta hali n'a sɔrɔ a yɛrɛ ka kɛnɛ don a bɛ ne tanu ni jeliya ye ka tila ka n tanu ni zikiri ye doni a bɛ n kɔnɔ a bɛ to n kɔnɔ parce que a bɛ milieu minnu kɔnɔ ne b'a kalama cɛ min bɛ se k'i to nin milieu kɔnɔ k'i bɛ ne kanu i ba ye den dɔ wolo awɔ n b'a kalama donc Adama i ne ka jama ala k'aw sara vraiment n bɛ se ka min fɔ aw ye ala k'aw sara wa a y'a dɔn kunun Solo ye ne don n tɛ yɛlɛma an bɛ ɲɔgɔn bolo aw mago bɛ ne na wagati jumɛn heure jumɛn fo n'a ni daruloya bɛnna aw yɛrɛ b'o faamu an tɛ layidu tiɲɛ sinon ne bɛ zikiridalaw ne bɛ anw de kama wa ala b'a dɔn n bɛ ka o ka kɛlɛ de kɛ ne bɛ ka zikiridalaw ka kɛlɛ de kɛ n bɛ ka tu de tigɛ pour que ka ɲama bɔ sira la ka ŋɔniw bɔ yen minnu bɛ ka na kɔfɛ ka se ka tɛmɛ facilement ala b'a dɔn mais aw y'o de dɔn aw nana wallahi ala bɛ hɛrɛ dɔ kɛ aw yɛrɛ ye parce que nin ye kabako dan ye ni yɛrɛ bɛ min da adamaden nin kan fɔlɔ depuis k'a fɔ ko Solo bɛ ka palais ta dɔw farigan y'u minɛ mais dɔw y'u sigi ko cɛ sera a lebu kuma ma or que a ka dugawu k'a ye ne nin fara an bɛɛ ka kunkɔrɔta don peut-être n'i yɛrɛ ko i bɛ taa don min na o fana ka fa mais depuis i y'a ŋaniya k'a ti fa ala ko n b'a fa mais ni ala sɔnna e b'i si kɛ tirikitɔrɔkɔ la minnu ko a ti fa a dɔw ye foyer ta a dɔw ye cité ta hali a fankelenni ma fa bon adamaden an tɛ ɲɔgɔn classe kama zikiridalaw bolo bɛ ɲɔgɔn bolo de mais mɔgɔ dɔw kɔnɔ ko zikiridalaw bɛ fɛ ka classe de don zikiri la o tɛ dɛ classe tɛ don ala yɛrɛ dɛ a bɛ to a sira de kan donc nin bɔra ka kuma min fɔ mɔgɔ dɔw de b'a essayer ka zikiridalaw lanɔgɔ ni jogojuguya kumaw ye o la ne bɛ n disi gosi ko n ma deli ka jɛnɛya kɛ o kuma de kɛra tasuma ye bon ni i nana ni e ye tasuma cɛ ka na k'i bɛ n'a firi jisuma la a da bɛ to tasuma na dɛ o yɔrɔ la ne ko n'i ye tasuma ye ne ye jisuma ye
ni ala ko mɔgɔ dɛsɛra k'i disi gosi ni jogo ye i bɛna gosi ni mun ye mɔgɔw b'an na gosi an yɛrɛ b'a mɛn depuis ala ka ne da ne sigira chaîne o chaîne kan n bɛ zikiridalaw mankutu de m'u tanu de ma deli k'u labila kuma tɛ vidéo ma ne t'u labila ne ko Aidara de ko an k'an jogo ɲɛ donc ne ni aw bɛɛ b'o kɔnɔ an b'an jogo de ɲɛ wa anw kɛra lasilikɛla de ye a fɔli kɛra anw ma wajibi ye jogo ɲumanya fɔli kɛra anw ma wajibi ye wa a waleyali kɛra anw ma wajibi ye sinon dɔw ye jɛnɛya kɛ yan fo ka diplôme sɔrɔ a la dɔw ye den sɔrɔ a la yan fo k'o kun di k'o kuma kana fɔ dɔw yɛrɛ ye kɔnɔ da 2 ni 2 la i b'a dɔn olu da kɔni ma ɲi maaba ka kuma la ko ale trompera e mana tromper filanu kɔni man ka tromper donc ka wara to tan n ka taa nin tacogo in na o de ka ɲi u kana na u bɛ fɛ ka fitinɛ dɔ wuli parce que ne yɛrɛ kelen jamana kelen bon ne tɛ fitinɛ fɛ ne tɛ fitinɛ wuli ne tɛ dɛ ne ye den minnu wolo fasa fasi tɛ olu n'u cɛ o kuma tɛ ne ma donc aw nali nisɔndiya de ye n bila ka nin bɛɛ fɔ mɔgɔw sigilen de don e sigi champion bɛna kuma a bɛna mun fɔ champion bɛ kuma mais champion bɛ kuma ɲumanw de fɔ ani jogo ko kuma fo jogo juguya de ka dabila fo jɛnɛya de ka dabila ka walimusow ka numéro ta fo de ka dabila ka walimusow ta privé la fo de ka dabila zikiridala b'o la karamɔgɔw b'o la i b'a dɔn karamɔgɔ dɔw ta ka jugu la ni diɲɛ bɛɛ ye bi bon n'o kuma fɔra o bɛ yɛrɛ yɛrɛ bɛɛ mɔgɔ ka vocal bɛ y'i pɛrɛn a bilatɔ don mɔgɔ ka vidéo kɔrɔ bɛ y'i pɛrɛn a bilatɔ don bɛlɛni turuya de don ne tɛ whatsapp ka kuma tɛ n ta ka bila a mɔgɔ bɛ yen k'i delila ka kuma dɔ fɔ i pɛrɛn a bilatɔ don ne tɛna bila dɛ ala de b'a bila ni i nisɔndiyara ni mɔgɔ dɔ tɔgɔ tiɲɛni i labɛn mali tɛ yan o de la ne ko n ko a y'aw lafiya quoi adama ne b'aw fɛ trop Fuseni a bɛɛ ni kuranɛ cɛ ala ka danfɛn dɔ to yen k'i bɛ tagama i sen 2 kan k'i bɛ se ne na dugawu ni barika yɛrɛ de bɛ ne nɔfɛ mais n b'a dɔn o dugawu n'o barika ɲɔgɔn de bɛ aw nɔfɛ o de la aw nana walahi n'aw ba tun tɛ ne ba numéro ye aw tun tɛ se ka na parce que qualité dama de bɛ yala bani kɔnɔ dama de bɛ yala ŋunanjɛw dama de bɛ yala kabi ala ye diɲɛ da e delila ka bani kɔnɔ ye ŋunanjɛw nɔfɛ donc ne ni aw de ye qualité kelen n b'aw fɛ a ka di n ye ala k'aw sara ala k'an to ɲɔgɔn ye nisɔndiyara o de ye a to n ye kuma janya mais ni ala sɔnna ma ni ala ni kira sɔnna a ye dugawu kɛ champion sini kɛnɛya la n b'aw wasa an bɛ ɲɔgɔn wasa wa kɛnɛ wɛrɛ bɛna sigi k'a yira adamadenw na ni diɲɛ na ko zikiridala sɛbɛkomaw bɛ ɲɔgɔn fɛ zikiridalaw ni kana aw tɔɔrɔ dɛ aw tɛ k'a faamu de quoi ni sa ɲagamina ko jate tɛ dɔn kalo la kalo jate bɛ fereke sa ɲagamina i bɛ sa ɲagaminen dɔn wa an yɛrɛ jigi bɛ karamɔgɔba minnu kan k'olu y'an ka diinɛ ɲɛmɔgɔ ye olu fana pɛrɛnnen don karamɔgɔba dɔ ka lebu e maa ye hali ni Aidara yɛlɛma dɔrɔn sani u k'a ɲɛɲini u bɛ boli ka taa vidéo kɛ Aidara y'a kɛ tan u bɛ tila ka maloya a kɛra maloya yɛrɛ o tɛ sa ɲagaminen yan anw tɛ kalo yan jagoya tɛ an ka fereke yan sa ɲagamina kalo jate bɛ fereke donc ne de bɛ nin fɔ foyi tɛ bɔ a la fana fo mɔgɔ foyi tɛ bɔ a la parce que n'o de fɔ ɲɛna n ko je lutte sans retour ne ni min bɛ kɛ ka Aidara kumabɔ de nafsi lakal fidaw n ma siran ja ma tigɛ walayi nin ye aw ka kunnaja ye ne taara palais fa ne yɛrɛ bɛ ka aw bɛ ka na foli kɛ a bɛ ka ne dabali ban mais ala k'aw sara ala k'a ɲɔgɔn k'aw yɛrɛ ye ne tɛ waso ko étage bɛ n bolo o ɲɔgɔn bɛ gulɔmɛnaw bolo o ɲɔgɔn bɛ sungurubaw bolo ne tɛ waso ko amɛriw bɛ n bolo n'i y'o mɛn ne da aw bɛɛ y'o seere ne b'a fɔ de n ye étage jɔ Aidara sababu ka amɛri sɔrɔ Aidara sababu mais k'a fɔ ne ye étage sɔrɔ o de ne ka fisa ni zikiridala bɛɛ o de la ne ye étage sɔrɔ ne ma deli k'o fɔ dɛ non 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 ne ko ni ala kuma hɛrɛ kɛ ne ye Aidara nɔfɛ o tun b'a fɔ ko cɔ a jo b'i la parce que bi m'i bila tiriki tɔrɔkɔ la nɔfɛ
a fɔra I ka fara la I ma sɔn Ala hɛrɛ kɛ n y'a nɔfɛ minnu ko cɔ kunun ko a cɔ a jɔ b'aw yɛrɛ la bi aw minnu bɛ tirikitɔrɔkɔ la parce que a ma sɔn ka tugu a kɔ mɔgɔ bɛ kuma dilan k'i b'a don masakɛ da o kɔrɔ I tɛ masakɛ masakɛ Ala bɛ hakili dɔ de d'i ma k'i bila sigiyɔrɔ in na o de la n ko ma n ko a diyar'u ye n b'u gouverner jamana in kɔnɔ yan a ma diya u ye n b'u gouverner nin tɛ gouvernement yan bon n ye aw kɛ lasigiden Ɲamakɔrɔ awɔ mais ni gouvernement ye k'a yɛrɛ sigi o ninnu ye ne ka kanuɲɔgɔnw de ani n balimaw bon n ye aw kɛ lasigiden Ɲamakɔrɔ ko bɛ kɛ Ɲamakɔrɔ ye sisan an bɛ jɛ ka gouverner ɲɔgɔn fɛ n kelen t'a kɛ dɛ wa n kelen t'a hɛrɛ dun wa a bɛna dɔn fana k'a y'a kɛ cɛ min ye k'a b'a dɔn ye wala ni Ala sɔnna n m'o fɔ video dɔ in na kuma ka ca a bɛɛ tɛ fɔ don kelen wala o video bɛ yen nɔ ne seginn'o kan dɔrɔn kuma kuraw bɛ yen awɔ ni Ala sɔnna a ma donc nisɔndiyara a bɛ hakɛ to Dinɛ Amadu an b'a fana fɔ a ka cɛsiri la Ala k'a sara a ka kanu na a bɛ zikiridala bɛɛ fɛ vraiment Fuseni vraiment Ala k'aw sara Adama Bagayogo Bagayogo numu ye Bula ne yɛrɛ ba ye Dumuya ye o la ne ma numuden kɔnɔna jugu ye fɔlɔ n'i ye numuden kɔnɔna jugu ye walima numumusoden kɔnɔna jugu a sɛgɛsɛgɛ nkalon nalen don a la a tɛ se ka kɛ o k'a ka barika a banna k'Ala k'a sara donc jɛmanden an bɛ ɲɔgɔn bolo n bɛ kuma ɲɔngiri yan parce que ne bɛ kuma mi chauffer animateur ani animatrice Ala k'aw sara aw ka cɛsiri la aw minnu ye caméraman ninnu ye ne bɛ kuma minnu fɔ aw kana hésiter dɛ a b'a bɛɛ bila parce que ne tɛ kuma n yɛrɛ ɲinɛ ma dɛ wa ne bɛ kuma minnu fɔ n sulen tɛ n ma gulɔ min n ma dɔrɔku ta I y'a faamu wa bon u bɛ fɛ ne ka n da de ka jogo ko kuma fɔli de dabila o de kurayatɔ filɛ nin ye a tɔ bɛna kɛ san de bɛna jɛnɛya kɛ I b'i kɔfilɛ fɔlɔ n'a sɔrɔ mɔgɔ tɛ yen karamɔgɔ dɔw de b'u k'u caman kalama ko a y'a essayer a ka solo buruja cɛ min bɛ se ka buruja ne don Ala ye mɔgɔ min sigi n'i ko i b'o wele Ala b'i neutraliser bilahi an m'a négocier de awɔ awɔ I kanuba ba ɲini an ka misiri da yan don seli dɔ la u y'aw wele ka taa a ka taa kuma zikiri bilama kan k'a kumana ko zikiri ko musow bɛ ɲagami cɛw ni musow bɛ ɲagami a don ne ma émission in lamɛn mais ne y'a mɛn alimami ka kutuba de la ko ka Ala ka kunfinw wele ko ka taa kuma Ala ka diinɛ na ko wari tɛ min ye malo ko a fɔra ko musow ni cɛw bɛ ɲagami ɲɔgɔn na kɛnɛ kan ko e ko o yɔrɔ la ko wayi ko alikaba kɔnɔ ko magan kɛnɛ kan ko cɛ ni musow bɛ ɲagami ɲɔgɔn na ko sugu kɔnɔna la ko musow bɛ ɲagami ɲɔgɔn na ko ka kunfin bila ko ka kuma Ala ka diinɛ kan a ka kuma nana se degré ma a ko ni kɔɲɔ kɛra dutigi o dutigi fɛ yen n'i ye zikiridalaw wele ka taa sigi a kɛnɛ kan k'i k'a dɔn k'i kunna goyara k'i tɛ kisi alikiyama mais Ala sɔnna o san ma yɛlɛma u y'a minɛ janaya la o san ma yɛlɛma u y'a minɛ janaya la a taara kaso la n tɛ mɔgɔ tɔgɔ fɔ n tɛ misiri tɔgɔ fɔ mais a dɔnnen don yan wa hali a video n'a bilala fɛn kan physique a tigiw b'a dɔn n'o y'a ye u b'a dɔn u bɛ n dɔn ne tun bɛ wajulu k'a misiriw kɔnɔ voilà o de tun bɛ n fɛ donc I bɛ i seereyaw ya adama t'aw ka taa janya nin ye seereyaw de ye quoi fɛn dɔ de bɛ Ala b'a kɛ k'a bila ye Ala ye nin kɛ ne de ye aw tɔgɔ la ne ka taa palais fɔ tɔgɔ la sinon man bon n'aw ye man jan n'aw ye n kan man di n'aw ye n tɛ aw yɛrɛ ni Ala ɲɛ siran ye cɛ mais misiri falen jama na Ala bɛ dɔ de kɛ alimami bon Ala de ye ne kɛ alimami ye aw tɔgɔ la ni zikiridala bɛɛ ka kunnawolo ye n bɛ dugawu k'aw ye Ala k'aw sara ni ne dɔnna mɔgɔ mɔgɔ bilala an na walahi a si tɛ sa n'a ma lebu parce que an tɛ nkalon kan donc Ala ka hɛrɛ k'an n'aw ye an ye jurumukɔrɔ minnu kɛ Ala k'o yafa ka tila k'a fɔ tuguni karamɔgɔ minnu bɛ ka mɔgɔ misɛnnin dɔw sara k'u bila k'u ka champion poroporo ne tɛ poroporo dɛ
mais o karamɔgɔ misɛnninw n'o o mɔgɔ misɛnninw n b'a bɛɛ poroporo i n'a fɔ kabani bɛ poroporo cogo min wa Ala bɛ tila k'u bɛɛ poroporo wallahi a bɛ tila ka vocaliw mɛn yan n kalenna kuranɛ na a bɛ maloya ka bɔ aw ka da fɛ a bɛna tila ka dɔw ka video ye Facebook sanfɛ a bɛ maloya ka bɔ parce que n'i ye mɔgɔ laɲini ni lebu ye Ala t'i faga n'a mi lebu ne ye kuma fɔ Mali kɔnɔ a kɛra Ala ka si d'a ma a ye nin fɛnɛ dati sɛbɛn a k'a bila wallahi a bɛna mɔgɔ dɔw lebulen ye a b'a fɔ ko kuma solo bɛ ne kalama n kun t'a kalama dɛ n bɛ Ala de dɔn kojugu billahi ne ma deli ka mɔgɔ si lebu mais n'i ko i bɛ ne lebu walima k'i bɛ silamɛ ɲɔgɔn dɔ lebu Ala t'i faga n'a m'i ta da kɛnɛ kan n'a ma kɛ ne tɛ Hayidara ka solo ye vieux le combien le 15 mercredi 2021 8e mois c'est pas câble 9e mois lebu ta minnu bɛna ye Ala ka na yala pisisi an bɛ ɲɔgɔn bolo Ala k'i sara barika ko ka taa Côte d'Ivoire baro karata dɔw ko n'i y'olu ye ka avion ta ka taa Côte d'Ivoire k'o ye barika ye i kelen mais ne bɛ jama de cɛ ka don avion kɔnɔ ka taa ka sigi n ko bɔn b'u to nin na ne yɛrɛ tɛ avion fɛ sinon n tun b'a san n bɛ avion kelen san cɛ a tɛ sabali sa mɔgɔw b'an kan an yɛrɛ bɛ ɲɔgɔn kan adamabagaw a bɛ yafa ma ne donna gasi la a bɛ yafa n y'aw baro de k'aw la nisɔndiya animatrice Ala k'aw bɛɛ sara Ala ka yɛrɛ ka n'o ye mama Wenger bɛ yan nɔ Ala k'i yɛrɛ sara mama Wenger Asanteni Wenger Ala k'an to ɲɔgɔn ye Ala k'aw bɛɛ sara Gafure Awa bɛ yan nɔ Awa Jalo ale kɛlen don ka tu da Zigiridala musow kun bi Ala ka yɛrɛ ka ni a fana bɛ gouvernement na merci sallallahu Mamadu dawla la muso sini kɛnɛya la Ala kira bonya kama salatul fati sallallahu ala rasul a'udhu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والكاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم.